b'a été jumɛn ne nakun ye dɔrɔn ne cɛ kana se ka ɲɛbɔ muso si fɛ ne yɛrɛ kelen dɔrɔn tɛ a diyara n ye ne kɛra ne bɛ musow dɔn kojugu i ka nin baara ye n ye nin caman kɛ a lajɛ ne ɲɛ tɛ foyi la dɛ a banna o kɔrɔ ko duwawu jaabira i cɛ a ɲɛ tɛ da muso si kan bilen n'a ɲɛ dara e kan a ɲɛ bɛ yɛlɛ n'a ɲɛ ko tan tɔ ka ban a ɲɛ fiyɛna mɛ min filɛ nin ye ne ka baara de ne bɛ nin baara ne ba i jasigi n m'a dɔn n bɛ min kɔni f'i ye mun de ayi kojugu tuma la filen yɛrɛ na sago kojugu kuma na yan i ka wari bɛ